bɛ mun kun tɛ jɔn in di dan du wale sigi nɔrɔ bagulen ngala jɔn in di Actuel Media filɛ wa an bɛ foli di bɛɛ ma mɔgɔ bɛ kan su ni waati na bi an bɛ fiyɛla Fabu fɛ san kelen kɔnɔ émission kɛ ko fila hakili la mɔgɔw ka laɲini b'a to an m'a kɛ sinon a ma nɔgɔn Fabu i Jara fiyɛla nama denkɛ e sigilen bɛ minɛnw kɔnɔ bi fiyɛla an bɛ fɛ i ka foli ta ni ka fɔlɔ yanni ka to émission ka taa ɲɛfɛ. Ayiwa jamu yɛrɛ bɔ kɔnɔ Mayiga a jala n ye a bɛnna ma n y'a nisɔndiyara depuis bɔla yan salon Mayiga i ye n yira diɲɛ la i y'a faamu n'i nana an kana ɲɔgɔn diya n ye k'a bɛn ma n b'i fo k'i tanto i ɲuman na la Ala k'i ɲuman sɛbɛn Ala k'an ka jɛ ni an ka kɛ a buguna bɔ Ala k'a kɛ ni si ye Ala k'a kɛ ni kɛnɛya ye i yela bi a jala n ye fo k'a dana tɛmɛ k'i fo n ka kuma fɔlɔ de ye foli ye. Fiyɛla Fabu i dansɔgɔnin ko yanni ka to an ka taa dɔnni kumaw la an bɛ fɔlɔ donsoya la a sababu kɛ i ye donso ye i ye donsoden ye i ye sogo faga Dɛbɛlɛdugu kɔnɔ bi donsow mana bɔ Fabu i bɛ bɔ yala n'i ye ɲininka ko donsoya bɛ gun jumɛn kan aw fɛ yan bi donsoya i bɛ se ka mun de fɔ Dɛbɛlɛdugu donsow tɔgɔ la walima donsoya kan Actuel Media sanfɛ. Tabarikala n y'a faamu n bɛ se ka fɛn fɔ donsoya kan anw ka jamana bilama Dɛbɛlɛdugu an ka commune dugu 9 a bɛɛ ɲɛ bɛ ne Fabula bi ni tɛ kɛnɛ o kɛnɛ kan donsow bɔ man di o kɛnɛ kan n bɛ wale min kɛla donsoya kɔnɔ fana jamanamɔgɔ bɛ o kalama a ɲuman na juguman n'o nara ni Fabuma ye a tɛ se ka ɲɛwoloma n ye an ka donsow ɲɛfɛ ayiwa dosoden ka samolo fɔ k'a dana tɛmɛ hali dɔw yɛrɛ nana du y'u muso wele ka na u sigi fɛ yan n ka kalanden dɔw n'o i ma o kɛla o dana de ye nka bɛɛ sababu an tɔgɔ yɛrɛ kɛ diɲɛ minɛ aw de don o le la n ka foli b'i ɲɛ fɛn min ma kɛ donsoya ye m'o si dɔn i y'a faamu m'o si dɔn jamanamɔgɔ y'a dɔn k'a fɔ n bɛ se donsoya la dosoden bɛɛ tugu n kɔfɛ ni n ko hali bi ka fɛn dɔ bɛ la m'o ta sisan nɔ i bɛ donsow fufuru cɔ ye fa jɛ ka na ɲuman ni jugu ma la an yɛrɛ ɲɔgɔn baaraw kɛ ɲɛna donsoya ka di dɛ ɲɔgɔn tɔgɔ cɛ t'anw fɛ ɲɔgɔn mago cɛ anw fɛ ni ne ko min jamana doso bɛɛ ko k'o ye sɔsɔli tɛ ye ɲɔgɔn janfan tɛ ye wa an ɲɛ mɛ ka ko min kɛ i ta mɛn mɔgɔ si kelen bɛ da la i y'a faamu ɲuman farala jugu ma kan o kɔni o bɛɛ o ye anw ka donsoya kɔnɔ yan i sago la sago ka bɔ Fabu nin diyara n ye kosɛbɛ bi sɔnna k'anw bisimila ko filanan nin ye émission ta ko filanan ye bi an bɛ Npekusun kɔrɔ yan so kɔfɛ dɔɔni bi baro bɛ ja kosɛbɛ ka sabu kɛ an da bɛna se fɛn caman ma an da ma se mun ma émission tɛmɛnen na karamɔgɔ Fabu dɔnni kɔnɔna la i ye dɔnnibaga ye dɔnni tɛ se ka taa bi an ka Mali kɔnɔ yan bi dɔnnibaga ka dɔgɔ mun tɛ laturu dɔn yala laturu ko a bɛ du kɔnɔ aw fana fɛ yan walima aw ka dɔnni bɛ bon na wɛrɛ mun tɛ laturu ko ye n y'o faamu i ni ko i da sɔgɔ fɛn ma kɛ laturu ye an faw u tun b'a dɔn dɛ laturu dala ka ca k'a dɔnbaga man ca i y'o faamu n'o tɛ k'e kɛ laturu dɔn k'a yiri dɔn k'a makoɲa yɔrɔ dɔn walayi i tɛ co mɔgɔw kɔfɛ caman bɛ laturu ci i tɛ ba i darɔ i tɛ se ka mɔgɔ makoɲɛ i tɛ se ka mɔgɔ mako dilan n'o tɛ laturu dɔn b'a jugu i kɛɲɛna ko fan si tɛ ye an faw u kɛɲɛna ko ten ka dɔgɔn dɛ nka i ye ne Fabu sigɛrɛ ko la kun ma se ka a ɲa o ka gɛlɛn dɛ laturu t'a bolo tiɲɛ yɛrɛ ye na tiɲɛ de ye laturu ye fo n'i t'a dɔn dɛ n'o tɛ n'i b'a dɔn a kɛɲɛna ko tɛ ye ɲuman b'a kɔnɔ juguman b'a kɔnɔ makoɲa yɔrɔ b'a kɔnɔ o yɔrɔ kɔni y'o ye. ka bɔ Fabu nin diyara n ye kosɛbɛ nka mɔgɔ min y'a kanu sisan ka na laturu kalan aw fɛ yan walima a bɛ fɛ ka na dɔnni yɛrɛ bɛɛ kalan du kɔnɔ yan yala a bɛ mɔgɔw bisimila o sira kan wa parce que i ka kuma ka di mɔgɔw ye i kanu bɛ mɔgɔ caman u bɛ fɛ ka na kalan minɛ nka komi kow ka ca bi kalan tiɲɛna bi danaya fanga ka dɔgɔ bi kosɛbɛ ko caman na. o yɔrɔ min o ye tiɲɛ ye ne m'a da i la n tɛ dogo nka ni m'a da i la n bɛ jɔ yɛrɛ n bɛ yɛrɛ i la dɛ nka ni sɔn ne ɲɛ n bɛ yɛrɛ i la o kɔni y'o le kalanden min b'an bolo yan bi a ka ca dɛ hali u foro kɔnɔ du nana bɔ fɔ sali kɔrɔnti bɔ waati nka halisa olu bɛ n bolo yan
dɔw n'a ta muso o nara a bɛɛ ne ka kalandenw de o nanamaw de n tɛ dogo si ma karamɔgɔ Fabu nin diyara n ye kosɛbɛ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo halisa Actuel Media sanfɛ Fiyɛla Fabu ka émission ta ko filanan nin an bɛ Sokɔnɔ Segu fo ka Fiyɛla donso bɛɛ fo ka Fiyɛla dugutigi fo k'u bɛɛ bonya don émission na an bɛ Fabu yɛrɛ denkɛ fo n'o ye Musa ye sɔnsɔnni n'Ala sɔnna an bɛna kuma d'a ma a bɛ dakuruɲɛ 2 fɔ karamɔgɔ Fabu fɛn dɔ bɛ yen bi a kuma bɛ dugu kɔnɔ ni o ye dabaliko ye sinamusow bɛ ɲɔgɔn dabali baarakɛlaw bɛ ɲɔgɔn dabali fɛn caman dabali bɛ fan bɛɛ fɛ yala karamɔgɔ Fabu bɛ se ka don mɔgɔ jigi kɔrɔ wa yala k'u tanga ka bɔ dabali jugu ma ka bɔ faden jugu ka dabali ma ka bɔ ɲɛngoya dabaliw ma ni ko i da sɔgɔ o yɔrɔ min ye tiɲɛ fɔ dɛ dabali ɲɛ ka ca jɔ ka jugu jɔ ka nɔgɔ nka a tigilamɔgɔ fɛn o fɛn nana ne sɛgɛrɛ a ɲɛ caman furakɛ la yɛrɛfɔto caman bɛ bɔ hali dɔgɔtɔrɔsow la ne bɛ nin furakɛ ni farafin jiri ye n bɛ dabali furakɛ u ye kɔrɔti bɔntigi ma na sisan ne kɔrɔti bonda nin furakɛ ka bɔ a tigi la sisan i y'a faamu i la kuma o tiɲɛ de don dabali ɲɛ ka ca bana dɔ bɛ yen a dabali bɛ mɔɔw bolo fana dabali man k'i la a b'i yɔrɔ bɛɛ funufunu k'i farikolo yɔrɔ bɛɛ funufunu n'i taara dɔgɔtɔrɔ ba i ji sama nka san ka dugu jɛ i bɛ gɔnfile yɔrɔ la o tigilamɔgɔ bɛrɛ min na yan ko k'o furakɛ o ka ca n'i ye dabaliko kuma fɔ tiɲɛ don dɛ dabali bɛ mɔɔw bolo yala tangana bɛ Fabu wolo a bɛ se ka mun kɛ walasa an i n'a fɔ an minnu b'i dɔn sisan ni kanubagaw minnu bɛ yen ani mɔgɔ minnu b'i sɛgɛrɛ yala k'u tanga ka bɔ dabali jugu tɔɔrɔ ma yala o fɛnɛ o labɛnw b'i bolo wa walima i ni ko i da sɔrɔ o labɛnw bɛ n bolo ni Ala sɔnna ma ne yɛrɛ bɛ nin kɔgɔ n bɛ nin ko ka i kɔgɔ fɔ k'i kɔ la i y'a faamu Ala ma jɛ nin ko ɲɛfɛ ko y'an kɔnɔndi ye i sago la sago o kunbɛn furaw bɛ an bolo dabali sogo sogo a kunbɛn furaw bɛ yen diyara n ye kosɛbɛ Fiyɛla Fabu an b'i fo kosɛbɛ an bɛ Actuel Media filɛbaga bɛɛ fo mɔgɔ mɔgɔ bɛ kan suit Mali kɔnɔ Mali kɔ kan nin ye an ni Musa fakɛ ɲɔgɔn na bi Fiyɛla Nama denkɛ ale bɛ ngolo kan bi Fiyɛla Nama kɔ an bɛ tasi bila kɛ ayisi Fiyɛla Nama yɛrɛ ma Ala ka hinɛ a la Ala k'a dayɔrɔ sumaya karamɔgɔ Fabu halisa an bɛ yan an bɛna kuma yiri kan yiri dɔnni kɔnɔna la yiri fana ye fɛnba ye laturudalaw mago bɛ s'a ma jinɛtigiw mago bɛ s'a ma yala yiri yɛrɛ fana jɔda ye mun ye Fabu aw ka bonda dɔnni ko la i bɛ se ka mun fɔ an ye yiri kan ko i da sɔgɔ yiri n bɛ se ka kuma kan yiri yɛrɛ ne bɛ se k'a fɔ yiri kɛɲɛna ko tɛ ye hali su y'a yiri bolo kɔrɔti bɛ yiri bolo dabali ye yiri bolo k'a fɔ ko n bɛ se ka yiriko bɔrɔbɔ yiri tiɲɛ yiri de fɛ i le b'a fɔ i t'a dɔn n'o tɛ yiri kaɲɛna ko fa si tɛ a ɲuman na juguman yiri b'a kunbɛn i y'a faamu mɔɔw bɛ na ne ma a degulen don dɛ fɔ dɔw b'a ko nin bɛ sa nka n bɛ n bolo don yiri la n b'a kɛnɛya o kɔni t'a yɔrɔ tiɲɛ yiri de dɔn i le b'a fɔ i t'a dɔn n'o tɛ tiɲɛ yiri dɔ dɛ nka yiri dɔnni aw fan fɛ aw b'a kɛ furakɛlikɛla dɔrɔn de walima aw bɛ baara wɛrɛ kɛ n'a ye yala an minnu bɛ yen sisan k'a fɔ ko an bɛ ka lakana ɲini walima artiste minnu bɛ yen tɔgɔ ɲininaw don walima baara wɛrɛw bɛ kɛ ni yiri ye wa aw ka bonda la yan o bɛ kɛ bien i y'a faamu n'i ko k'an y'i kɔgɔ an b'o kɛ ni yiri ye i y'a faamu k'i ko fo k'a fɔ k'i ko la Ala ma sɔn kɔrɔtitigi o kolotigi o suba o i ma k'o ta si la o yiriw b'an bolo an bɛ mɔɔw dɛmɛ n'olu ye fana ko diyara n ye kosɛbɛ Fiyɛla Fabu an b'i fo an bɛ foli di filɛbaga bɛɛ ma halisa an bɛ émission dɔnni kɛnɛ kɔnɔna la karamɔgɔ Fabu ne kɔni ni Fiyɛla Nama ma ɲɔgɔn ye n b'a dɔn a denkɛ ye e bɛ se ka fɛn caman fɔ a kan hali an da ma se minnu ma émission fɔlɔ kɔnɔna la yala ne y'o dakuruɲɛ 2 Fiyɛla Nama kan ɲɛnafin bɔ a la yala Fabu i bɛ se ka mun de fɔ n ye Actuel Media sanfɛ bi n bɛ se ka fɛn fɔ a kan Fiyɛla Nama a ɲɔgɔn tɛ da yan tugun Ala tun ye mɔgɔ min da ye a ɲɔgɔn tɛ da yan ne yɛrɛ min ne nana sogo fa a ɲɔgɔn fɛ kungo kɔnɔ fo lololololo a b'a fa an yɛrɛ b'a fa nka ne yɛrɛ ni y'a fa Ala ɲɛ nka an bɛɛ tun bɛ faali kɛ ɲɔgɔn fɛ an fa an y'a mɛn ko bɔkulɔtigi bolo yala o kuma a ye jinɛ bɛɛ fa a jinɛ yɛrɛ kunsigi bari bolo kɛla sanu sunkalo cɔrɔ a ye jinɛ fa a Korowari a ye jinɛ cɛkɔrɔba yɛrɛ fa a Korowari jinɛ kunsigi bari bolo kɛ sanu sunkalo an ka baara si tɛ faragɛ minɛ f'i ka jinɛ kunsigi don faragɛ ka baara ou bien tubabu kunsigi i y'a faamu n'o tɛ an ka baara ɲɛla n fa si tɛ faragɛ minɛ o fana ye kuma fɔlɔ ye bi tuguni
yala dɔni bara min bɛ ka kɛ anw fɛ yan farafinna ni ko i b'a kɛ tubabu la walima farajɛ la a t'a minɛ mori t'a minɛ soma t'a minɛ fo jinɛ kunsigi b'i bolo bi tubabu yɛrɛ kunsigi ile b'o dɔn a ka baari fɔ a bi sala ɲɛ tɛ fa tɛ m'a fɔ ɲɛna bien a y'a ta kɛ jinɛ kunsigi la fo ka se san 100 ani san 5 a fatu la a kunkolo a kunsigi b'a ne bolo kɛ Saliou Sonkalo don dɔ la ka bɔ Bamakɔ n y'olu ka baara ka tɔ la nka Wagolo ko ne bɛ fɛ k'a fɔ i ko i ka kuma la yala Wagolo ko nin o ye mɔgɔw ka kuma dilannen wa walima tiɲɛ don parce que ko k'ale Wagolo tun bɛ ɲɔgɔn fɛ k'u bɛ taama ɲɔgɔn fɛ Wagolo tun bɛ fɛn caman k'a ye wa a ye fɛn caman d'a ma fana. A kɔni n'o min nɔ jinɛ nin bɔla ɲɛ Kodowari bana ka jinɛ nin faga parce que jinɛ tun b'a yɛrɛ faga jinɛ bɔɲɛ o dɛ jinɛ bɔɲɛ fa o fa k'e kɛ tɔgɔ sɔrɔ diɲɛ rɔ walayi sarati de don ni sarati sera jinɛ b'i yɛrɛ faga fo ne ye kɔla ɲɛ k'a yɛrɛ faga i y'a faamu n'o tɛ wo fila tɛ y'a bolo n t'o kalama i sago la sago i jɛra an bɛ Dansɔgɔ an b'i fo halisa ka segin ka tani di filɛlikɛla bɛɛ ma an bɛ kuma di Musa ma n'o ye fiyɛla nama yɛrɛ mɔdenkɛ ye Fabu e yɛrɛ denkɛ don mɔgɔ caman bɛ to ale wele k'a sɔrɔ telefɔni na nka a ka d'an ye a kana sigi a fa kɛrɛfɛ dakuruɲa fila a ka foli kɛ filɛbagaw la hali ni ɲininkali dɔ b'an bolo an b'o fana tɛnku a la Musa. n'a Dansɔgɔ ani ko a yelan fɛ a bi a jala an ye k'a bonya ma an ka foli fɔlɔ-fɔlɔ o bɛ kɛ a yɛrɛ ɲɛ foli filanan an bɛ cɛkɔrɔba fo kosɛbɛ a ka timinanja la kosɛbɛ ka siti ni ka filɛbaga cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ Mali kɔ kan farafinna farajɛ la an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye Mayiga cɛkɔrɔba bala kuma bɛɛ la an kɔni bɛ bɔ ka foli kɛ ani k'a ka kuma yɛrɛ simintiya sinon a banna kuma bɛɛ la dɔɔni ko kɔni na n bɛ se k'a fɔ alhamdulilayi cɛkɔrɔba yɛrɛ tɛ bilen hali an yɛrɛ an bɛ cɛkɔrɔba fo ka barikada a ye min k'an yɛrɛ ye alhamdulilayi dɔɔni kɔni i kɛla cogo o cogo i tɛ se k'a bɛɛ dɔn. Musa i bɛ fɛn tɛmɛnen cɛkɔrɔba da sera nɛgɛhaya kuma ma yala nɛgɛhaya ko i fana i bɛ se ka dɔ fɔ a kan cɛkɔrɔbaw ko ni mɔgɔ b'a la o bɛ tɛmɛ na a bɛ essayer bon sɔrɔsi caman sigilen don ka na ani mɔgɔw ni mɔgɔw b'a la nka a ko k'a tɛ di vagabond ma bon n bɛ fɛ i ka détail dɔɔni di. a Dansɔgɔ i ni ko Mayiga o ɲininkali o diyara an ye kojugu an ka nɛgɛhaya ko nkalon t'a la i y'a faamu an ka nɛgɛhaya mɔgɔ o mɔgɔ n'i nana an nɔfɛ yan an ni yɛrɛ bɛ taa an bɛ taa essayer ɲɛ na ka sɔrɔ k'a d'i ma i y'a faamu sugu fila don parce que a fila bɛɛ dɔ b'an bolo mɔgɔ dɔw bɛ yen olu mago bɛ kɛɲana la i y'a faamuya dɔw bɛ yen o bɛ essayer dɔw bɛ yen o tɛ essayer mais min tɛ essayer o t'a jira k'a fɔ a man ɲi a ka ɲi kojugu n'a b'i la hali ni cɛ 100 b'i kɔfɛ a bɛ baara kɛ mais i b'a dɔn mɔgɔw mago dɔw bɛ yen olu mago bɛ essayer ta na dɔw dalenba tɛ ko la quoi voilà dɔw kama an b'a bɛɛ baara i y'a faamu ni mɔgɔ min mako b'a la n'i kɔni sera yan an b'a dilan k'a d'i ma k'a essayer yɛrɛ ɲɛna i bɛ sɔrɔ ka taa awɔ voilà baasi t'a la n ka kumakuncɛ kuma ye min ye n bɛ foli kɛ bɛɛ lajɛlen la k'a yɛrɛ fo k'a barikada dɔɔni ko kɔni na alhamdulilayi i ye ɲininkali mun kɛ nin mɔgɔ o mɔgɔ mago mana k'a la parce que bi mɔgɔw kungo ka ca i y'a faamuya mais mɔgɔw t'a dɔn u bɛ taa sira min fɛ bilen tellement baarakɛla ka ca a tiɲɛtigi ka dɔgɔ mais min yɛrɛ fana b'an baarakɛlaw la an b'a bɛɛ dɔn o y'an sɛgɛn parce que an tɛ se min na i b'a ye an b'a fɔ an bɛ s'o la donc n'o tigi y'o di an ma n'a ma ɲa i b'a ye e yɛrɛ bɛ se min na a tigi bɛ siran k'o f'i ɲɛna k'a sɔrɔ i bɛ se k'o dilan donc o bɛ k'an fana sɛgɛn n'o tɛ dɔɔni kɔni i bɛ se min na n'i dan n'o ma i tɛ kɔrɔbɔ i tɛ malo i b'i ta sɔrɔ i y'a faamuya an bɛ bɛɛ lajɛlen fo n ka kumakuncɛ kuma ye. Ni kun ye Fiyɛla Fabu ni kun ye denkɛ ye Musa hakili la hali émission tɛmɛnen a dakuruɲa fila fɔ donc an b'a fo ka a fɔ halisa filɛbagaw ye ani e yɛrɛ Fabu ye Musa fana bɛ yen ani mɔgɔ caman bɛ contact la mɔgɔ dɔw bɛ ne wele Mayiga tiɲɛna an ye nin kɛ Musa bolo a ye sira sɔrɔ an b'o bolo kan donc Musa yɛrɛ ladilikan jumɛn b'i bolo ka d'a ma ani mɔgɔw cɛ la
c'est-à-dire ni bilasiralikan min b'i bolo k'a fɔ Musa ɲɛna. ayiwa tubarikala Mayiga nin yalanin ye k'a bɛn ma den y'a fɔ cogo min na a ye tiɲɛ fɔ dɛ dɔnni ye dɔɔnin de ye a sariya bi dɛ n'o tɛ n'i tɛ dɔnnila cɛ kelen ko mɛn jamana min ye i bɛ jamana da jamana kan i tɛ mɔgɔ ye dɔnnila wɛrɛ ye nka mɛ bi don i donna dugu o dugu la caman ma ban e k'a dɔn an sigila kalo kan ne b'e bolo don sisan tile 15 i bɛ tiɲɛ sigi nka i t'i pa i darɔ nka e bɛ dɔw bolo don sisan donc e ma sa sigiko la ban karamɔgɔkɛ o kɛ ɲɛtaba daba a jɔ ye o ma den kalo tɛna ban laturu dɔn i kɛɲɛnako tɛ ye sa i y'o faamu den kuma cogo min na a ye tiɲɛ fɔ an ka siya nka an siyantigi kelen ni i y'a faamu mɔgɔ tɛ se k'a dɔn ka ban nka i min dɔn n'i dan n'o ma i t'i kɔrɔbɔ i t'i malo a ye yɔrɔ o yɔrɔ fɔ ne o tigi la mɔgɔ fa o fa ma se yan an bɛ se ka i bɛɛ sara parce que o fa tiɲɛ ni bɛnba tiɲɛ an y'olu sɔrɔ an fa fɛ ne ma wuli ka dɔnni ɲini jɔnfɛ si fɛ n sen tɛ ba fa ta dɔn na mais sinisogo ma n ma se ba fa ta dɔn na i ma i bɛ wa ɲini mɔgɔ fɛ e b'a ɲi fa ta dɔn na mɔgɔ si tɛ se ba ni fa kɔnɔ fɛn dɔn na i y'a faamu n'i y'a yɛrɛ ten denkɛ y'a fɔ cogo min a ye tiɲɛ fɔ dɛ ni ko a ye bi a jala n ye Ba kan ka faamu diyara anw fana ye kosɛbɛ nka n bɛ fɛ yani an ka bɔ émission kɔnɔ an da ka se yɔrɔ fila ma ni o ye ko datugu ye mɔgɔw fana b'an wele kosɛbɛ nin ko nin na n b'a fɔ ye n ko mɔgɔ min y'u diya u k'o wele ne tɛ n bolo si mɔgɔ ma ko a ye taa nin fɛ yen ko a ka nin baara k'i ye parce que n'i y'o kɛ ni a ma ɲɛ i bɛna ko Mayiga in bila ka taa mɔgɔ lankolon fɛ yen nka mɔgɔ caman bɛ yen minnu ye Musa wele i denkɛ Musa wele a caman bɛ Faransi papiye ko b'o la fɛn ko b'o la ni a ɲɛna yala o halisa o mɔgɔ sugu ninnu yala kuma jumɛn b'i bolo k'a ɲɛf'u ye halisa tuguni u k'a dɔn k'a fɔ ko tiɲɛna ko dɔnni tɔ bɛ yen halisa k'a fɔ ko aw sigilen fiyɛla yan k'aw tɛ nkalon kan yan. Mayiga o ɲɛna ko datugu alihamdulilayi fɛn dama bɛ mun bolo u ye mɔgɔ fa bɛ yen n b'a datugu tewu i y'a faamu karisa donna kaso la sini bɛn na i la kaso bɛɛ kɛ fiɲɛ i tɛna n fa ɲɔgɔn kalaw la an ka nin ko datugu a yɛrɛ ka na dayɛlɛ duniyaso kɔnɔ n fa ɲɔgɔn kalaw la o bɛ kɛ n'i da so yɔrɔ ma n b'a dɔn n tɛ cɛ a la fana i sago ala sago a ma bile fɛn o fɛn bolo n'i ko k'an ka datugu bɛn na n b'a datugu tewu n'i donna kaso la e yɛrɛ ala ni e yɛrɛ bɛri ka jɔ na muso kɛlɛ la Faransi cɛ nin bɔla Faransi ka na Bamakɔ yan sɛnɛ an ka du kɔnɔ yan a y'i co kaso la ka ne wele k'a ni muso kɛlɛ ko faamaw taara don a kan k'a minɛ ka b'a datugu kalo 17 k'o kaso sanna kan y'o ne k'a fɛn kɛ ye sanfɛ o sababu dun ye e Mayiga la ko n k'a dɛmɛ n bɔra ka lu kunkolow ɲini n bɛ se den 37 k'a la kaso baara kɛ k'a don kaburu kɔnɔ o ma kunɲɔgɔn sɔrɔ cɛ y'i co kaso la ka ne wele a Bamakɔ nin ya dɛ wa wɔma kɛ ba a bɛ balalo ko a bɔlen a nana Mali la yan a nana kɛ a bɔlen kaso la a nana Bamakɔ ka sɔrɔ ka na ne ka du kɔnɔ yan ko tiɲɛ yɛrɛ ka ye a dɔw kama a ye wa 30 ci ma ka wa 5 ci ka wa 5 wɛrɛ ci a na don ka wa 27 di o jɔ ye dɛ kaso danna wala baara in kɛla dɔrɔn baara ma kunɲɔgɔn sɔrɔ wala papiye jama k'a tɛ papiye signé ko alamisa nata k'ala kaso bada a kabakoyala o sababu o bɛɛ lajɛlen ye la i ma tɔgɔ wa Faransi an ye wa Asiba ye wa yɔrɔ min na a sababu ye e Mayiga la an b'i gbɛ an tɛ kuyɔrɔ i ni ko i da sɔgɔ an b'i fo nin bɛɛ ye jigiya kumaw ye donc an bɛ mun ye kaso kɛ n'a bolo an b'a dugawu kɛ ala ka kisa ɲɔgɔn la ni ɲɔgɔn kelen bɛ ka Faransi fa kelen bɛ ka Itali fa kelen bɛ ka minnu bɛ yen u muso kelen bɛ k'u don kaso la wala muso gɛn ka bɔ so kɔnɔ o caman bɛ yen k'aw faamu an tɛ émission janya bi ka sabu kɛ kuma nafama caman fɔra ka ban ni n ko bi i ka folikan ani bonyamasegin kan k'a kɛ Dɛbɛrɛ commune donsow la ani k'a kɛ Buguni mara donso bɛɛ la kɛrɛnkɛrɛnnen la Sɔkɔni Seku an b'a fo ale kɛra sababu ye ka e ni ne jira ɲɔgɔn na donc folikan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin Mayiga a diyara n ye k'a bɛn ma ka taa an Dɛbɛrɛw la ka bila Masigidugu la ka bɔ Sanso dugu la ka taa Buguni hali an ka bɔlɔbɔ nin wasolonka caman nan tɛ an ka bɔlɔbɔ la yan ɲina an bɛ ɲɔgɔn fɛ dɛ donsow bɛ ɲɔgɔn fɛ dɛ
janfa tɛ dosow fɛ ɲɔgɔnkɔniya tɛ dosow fɛ i y'o faamu bonya min bɛ dosoya kɔnɔ a tɛ baara foyi kɔnɔ i y'a faamu an tɛ ɲɔgɔn yafa fana o le la n bɛ foli di ka ta Buguna ka na dan ka jamana kan ka wɔ Masigi ka wɔ Sanzo n ka foli b'a doso bɛɛ lajɛlen ye n ye doso min dɔn n tɛ min dɔn ne ka foli b'a bɛɛ lajɛlen ye an bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ɲuman ni juguman kan Mayiga an ka dosoya ka ji dɛ ni bɔlɔ sela sima sa ne yɛrɛ b'i wele i ka na an ka bɔlɔ filɛ min ma kala e yɛrɛ bɛ se o fɔ ko la n b'a foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye ka fara e yɛrɛ kan Isa walasa ni diyara n ye kosɛbɛ mɔgɔ caman bɛ bɔlɔbɔ mɛ u t'a dɔn bɔlɔbɔ o ye donsow kɛlen bɛ ka bɛnkan dɔ sigi san o san i b'a fɔ k'i bɛ nin sogo hakɛ faga donc n'i sera ka faga i bɛ na ni sogo ninnu kama ye kɛnɛ kan donc gɔnifila bɛ gɔni fɔ i kun o ye donsow fana ka taabolo dɔ ye mun bɛ mɔgɔ la ɲɛnajɛ kosɛbɛ wala don n'a ta n'ala sɔnna an bɛna don a fana détail kɔnɔna la k'a fɔ an bɛ bɛɛ fo an bɛ Fiyɛla Fabu bɛɛ fo ka denkɛ fo Musa fo Fiyɛlaka mun nan'u sigi ka émission assisté an b'u bɛɛ fo k'u bɛɛ dansɔgɔnin ko ka dugutigi fo ka alimami fo k'a fɔ ko nin kun ye Actuel Media mɔgɔw ka émission ta ko filanan ye bi Fiyɛla Fabu fɛ yen an b'a fo an bɛ foli di an ka technicien ma Lasine Jara an b'a fɔ aw kan bɛ siɲɛ wɛrɛ Actuel Media sanfɛ Fabu ka téléphone numéro a n'a denkɛ Musa ka téléphone numéro olu fila bɛ ka tɛmɛ vidéo duguma n'a ye mun wele n'an m'a sɔrɔ a bɛ dɔ in wele a fila bɛɛ ye mɔgɔ kelenw ye dukɔnɔ kelen mɔgɔw don u bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ nka dugu réseau ko ka gɛlɛn n b'o fɔ dugu réseau ko ka gɛlɛn donc Musa ka numéro bɛ WhatsApp kan an hakili la Fabu fana ta bɛ WhatsApp kan n'a ye WhatsApp ci aw bɛ hakili to kumakanw na donc aw bɛ ɲɔgɔn faamu n'Ala sɔnna aw dansɔgɔnin ko aw kan bɛn merci